dɔw bɛ yen n'olu fɔra k'a sɔrɔ a ma fɔ télé yɛrɛ la ka d'a kan a don ORTM ninnu bɛɛ tun bɛ yen nka fɛn dɔw de fɔra min yɛrɛ ma fɔ télé yɛrɛ la o ye jumɛn ye a fɔra de ko n'a fɔra ko k'an ka kan ninnu officialiser ko an ka kan bɛɛ bɛ se ka officialiser Badiri ko an ka kan ninnu bɛɛ bɛ se ka officialiser ko nka faransɛ bɛ se ka to i n'a fɔ langue du travail langue du travail kɔrɔ ye jumɛn ye baarakɛ kan i n'a fɔ aw ka kan officialiselen don peut-être kalan bɛ se ka kɛ a la nka kan min ye aw ka baarakɛ kan ye ko k'o kɛ faransɛ ye ne yɛrɛ ko mais n ko mɔgɔ bɛ se k'i to i yɛrɛ ma i bɛ nin fɔ cogo di ko k'an ka kan officialiser ko k'an ka baarakɛ kan ko k'o kɛ faransɛ ye o kɔni a bɛ i n'a fɔ i ye kuma n'a contraire de fɔ quoi jamanadenw ka laɲini ye fɛn jumɛn ye bi a ma fɔ ko k'an ka kan officialiser dɔrɔn k'o ta k'o bila o ma fɔ o min fɔra de an ko de ko an ka kan ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ɲɔgɔn faamu kan min na an ka fɛɛrɛ kɛ k'o don ba la baara ka kɛ n'ale ye o tuma ni baara bɛ kɛ n'ale ye cogo di a bɛ officialiser de n'a officialisera kalan bɛ kɛ a la denmisɛnninw kunna ka sɔrɔ ka baara tɔ kɛ n'a ye hali n'a bɛ kɛ san 10 ɲɔgɔnna ninnu de kɔnɔna la nka n'a fɔra ko ka baara kɛ faransɛ la o kɔrɔ b'a jira an tun bɛ kɔrɔlen cogo min an bɛna to o cogoya kelen de la wa o k'a dɔn n'a sɔrɔ o de kɔni y'o ka laɲini ye jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko o ti jamanadenw ka laɲini ye bawo n'o kɛra a bɛ n'a fɔ a ma taa yɔrɔ si an ye an ka kan officialiser nka an bɛ ka baara kɛ faransɛ la o kɔni kɔrɔ ye ko hali kanw kana officialiser parce que an ka baara fɛngɛ kun yɛrɛ ye jumɛn ye an ko malidenw bɛ ɲɔgɔn faamu kan min na an ka o kan de an ka baara kɛ ni o de ye parce que mɔgɔ caman b'a fɔ an ye n'an ko misaliya la an ka bamanankan de officialiser n'o kɛra o ye misaliya la mɔgɔw b'a fɔ o tuma an yɛrɛ bɛ bamanankan yɛrɛ dɔn i n'a fɔ an ko bamanankan yɛrɛ de ka officialiser o ma fɔ o an ko an bɛ ɲɔgɔn faamu kan min na dɛ an k'o de don an ka sariya sunba la sɛbɛnni ka kɛ o la baara ka kɛ o la i n'a fɔ ni ne ko mobili ni ko telefɔni ni ko a tɔgɔ ye de tabali sɛsi ni ko telefɔni ye telefɔni de n b'a sɛbɛn dɔrɔn ko telefɔni i bɛ se k'a sɛbɛn dɔrɔn telefɔni i n'a fɔ fe o ne i telefɔni an b'a sɛbɛn ten n'a fɔra ko tabali filɛ nin ye tabali a banna munna an bɛ k'o fɔ i b'a dɔn n'a fɔra sisan ko i b'i den ci ka taa n ka telefɔni don kuran na i b'a fɔ a ye ten de i b'a fɔ taa n ka telefɔni don kuran na n'a dun fɔra e ye ko telefɔni ye an ka kan ye i bɛ tila k'a fɔ ayi ko telefɔni t'an ka kan o tuma e bɛ ka kuma faransɛ de la e kumana bamanankan de la e ye bamanankan de fɔ a ye taa n ka telefɔni don kuran na o bɛ e ma bamanankan de fɔ a ye e ye bamanankan de fɔ a ye nka n'i bɛ fɔ mɔgɔ ye i bɛ tila k'a fɔ tuguni ko telefɔni k'o tɛ bamanankan ye i bɛ ka kuma k'i yɛrɛ sɔsɔ de i bɛ se k'a fɔ de ko telefɔni a mot lasulu kɔni a bɔra faransɛ de kɔnɔ nka an bɛ yɔrɔ min na bi a kɛra an ka kan ye bawo an bɛ ka kuma a la ni ko tabali a kuma surusi a bɔra faransɛ de la nka bi a kɛra an ka kan ye bawo an bɛ ka kuma a kan o la n'an bɛ kuma fɛn min na ni ko mobili don mobili kɔnɔ voila minɛ ni i bɛ ka ninnu minnu fɔ dɛ nin a bɛ na i bɛ ka bamanankan de fɔ i tɛ ka kan wɛrɛ fɔ dɛ i bɛ ka bamanankan yɛrɛ de fɔ bamanankan yɛrɛ i bɛ k'o de fɔ nka i bɛ ka kumakan singalen dɔw de ɲɛfɔ a kɔnɔ o bɛ diɲɛ kan bɛɛ la n y'o de fɔ hali bamanankan bɛ se ka sɔrɔ arabukan kɔnɔ misali ne arabu ko k'a bɛ bɔgɔlan tɔgɔ fɔ bi bɔgɔlan ti arabu ka kan na ne ko nin ma sisan ko bɔgɔlan arabu laban o fana b'a sɛbɛn o ka kan na fo bɛ sɔn ka alifu lamu kɛ a la ali bɔgɔlan e ma ye alibo bo go lan bɔgɔlan hali u bɛ se k'a sɛbɛn ten ali bɔgɔlan i n'a fɔ bɔgɔlan u y'a ta an ka kan de la nka a kɛra olu yɛrɛ ka kan ye donc o b'a jira an na k'a fɔ ko i bɛ se ka kan singa i bɛ se ka daɲɛ dɔw singa daɲɛ min a kɛra a bɛ e ta la o a tɛ e ta la o donc e k'a dɔn n'i sera k'e ta dɔn tuma dɔ la i bɛ se k'e ta fana fɔ ka fara a kan misaliya la n'a fɔra ko bɔlɔlɔ yarɔ bɔlɔlɔ ye bamanankan de ye bɔlɔlɔ tɛ internet ye internet bɛ fɔ bɔlɔlɔ bɛ fɔ wa ni daɲɛ gafe bɛ fana fɛ a bɛ kɛ o cogoya de la a fila bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ n'i bɛ sɛbɛnni kɛ n'a ka di i bɛ internet de sɛbɛn n'a ka di i bɛ bɔlɔlɔ de sɛbɛn nka o ti internet in fɔli o tɛ se k'o bɔ an ka kan na bawo a donna a la ka ban n'an ye fɛn minnu tɔgɔ sɔrɔ sani an ka mɔgɔ wɛrɛ ta an bɛ baara kɛ n'an ta ye nka ni fɛn min ni a tɔgɔ nana k'a sɔrɔ an tun ma a ɲini an ta kɔnɔ o tuma an bɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ fana ta ye o cogo la baasi t'o la o tuma sani
fɛngɛ ka janya kojugu an bɛ taa an ka walanda la bi an ka walanda bɛna boli fɛn min kan o de ye wale sani ka wale ɲɛfɔ aw ye n bɛna fɛn dɔw ɲɛfɔ aw ɲɛna fɔlɔ bamanankan ale ni faransɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tubabukan kalanna ninnu a b'a dɔn caman bɛ yen n'an ye ninnu kɔrɔw ɲɛfɔ aw ye faransɛ la a ka ca ala fɛ a bɛna se ka walanda faamu teliya la o ye jumɛn ye wale o ye verbe ye fɔlɔ wale gana o ye infinitif ye waleyali o ye conjugaison ye wale dafa o ye complément ye wale kɛbaga o ye sujet ye wale dɛmɛnan o ye auxiliaire verbal ye i n'a fɔ an delila k'o fɔ aw ɲɛna cogo min na o la wale o ye n'i bɛ kuma i bɛ kuma fɔ i bɛ waleya fɔ yɔrɔ min na a bɛ fɔ o de ma ko waleya i n'a fɔ misaliya la n'i ko n bɛ taama ye o ye wale de ye i n'a fɔ an ye misali dɔw di yan sani an ka se o yɔrɔ ma nka n'i ko wale gana o ye wale min ma don baara la fɔlɔ ni wale ma don baara la a bɛ fɔ ale de ma wale gana o yɔrɔ de la i bɛ k'a kɛ a la n'i ye k'a ye wale la yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɔ ale de ma ko wale gana misali la n'i ko ko ka taama n'i ko ko ka taama n'i ko ko ka taama o ye wale gana le ye ka min filɛ nin ye nin de ye wale gana ka ye o tuma ni aw ye ka ye yɔrɔ o yɔrɔ wale nɔfɛ a bɛ fɔ ale de ma ko wale gana o de ye wale gana ye infinitif i n'a fɔ faransɛ la i bɛ taa sɔrɔ verbe ye laban ni ir ou bien er ou bien re o ye infinitif ye o la o ye wale gana ye o tuma waleyali o ye conjugaison ye o ye n'i ye wale yɛrɛ don kumasen kɔnɔ waati min a bɛ fɔ o de ma ko waleyali misali ne ko n bɛ taa so ta in dɛ e k'a bɔ a la walima ne ko n bɛ taama n'i y'a sɛbɛn n bɛ taama ne ko n bɛ taama e ka in jɔsi ka bɔ a la ka sɔrɔ ka nɔnabila kɛ yan nɔnabila min kɛra n bɛ taama o la k'a min bɔra yen dɛ o y'a kɛlen de ye waleyali ye nka ni k'a b'a la a bɛ jate ko wale gana o la waleyali o de ye conjugaison ye i m'a ye u b'a fɔ conjuguer le verbe tan voilà o ye tubabukan ye o la ka fɛn lawaleya o de ye ka k'a bɔ a la ka a bila wale kɔnɔ wale dafa o ye complément ye wale dafa o tɛ sɔrɔ wale bɛɛ la o bɛ sɔrɔ wale dɔw de la i n'a fɔ faransɛ la u b'a fɔ le complément y'a dɔn ne ko complément o bɛ sɔrɔ verbe minnu na olu ye les verbes transitifs comme il y a des verbes transitifs et des verbes intransitifs mɔgɔ minnu ye tubabukan kalan o b'a dɔn verbe transitif la généralement i bɛ taa sɔrɔ olu de complément bɛ sɔrɔ ale la bamanankan fana la verbe transitif bɛ yen verbe intransitif bɛ yen an bɛna tila tuguni sisan k'o de ɲɛfɔ aw ɲɛna o la wale kɛbaga o ye sujet ye mɔgɔ min bɛ wale kɛ y'a dɔn ne ko sisan n bɛ taa so n min filɛ nin ye dɛ o de ye wale kɛbaga ye mais ale kɛra nɔnabila ye yan wale kɛbaga bɛ se ka kɛ nɔnabila fana ye parce que o ye n min filɛ an ɲɛ bɛ nin min na dɛ nin de ye n bɛ taa so a bɛ n'a fɔ ni n ko sisan ne ko ali taara so ali min filɛ nin ye dɛ a bɛ kɛ ale de ma ko wale kɛbaga ale taara so ali min filɛ a bɛ fɔ ale de ma ko wale kɛbaga nka wale kɛbaga bɛ se ka kɛ nɔnabila ye yɔrɔ min na o ye ne ko ali ne ko i b'ale yɛlɛma k'a kɛ a taara so bɛ se ka kɛ o la i bɛ se ka ali bɔ yen o la a bɛ se ka kɛ a taara so ye o tuma o ye wale kɛbaga yɔrɔ ye ne ko wale dɛmɛnan an delila k'o walanda dɔ kɛ o kan wale dɛmɛnan ninnu bɛ i n'a fɔ ne ko bɛ tɛ bɛna tɛna olu de ye wale dɛmɛnan ninnu ye i n'a fɔ les auxiliaires verbaux auxiliaire verbal voilà donc olu de ye wale dɛmɛnaw ye wale dɛmɛnaw ye olu ye o la an y'a jira aw la k'a fɔ wale dafalen ye wale suguya jumɛn ye wale min fɔlen don k'a ban dafata t'a la tubabukan na o de ye verbe intransitif ye yɔrɔ verbe intransitif la faransɛ la i bɛ taa sɔrɔ complément d'objet t'a la cogo min bamanankan fana la n'a fɔra ko wale dafalen i bɛ taa sɔrɔ ale wale a kelen de bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ dafata foyi t'a la n'i ko misaliya la ka taama n'i ko ka sunɔgɔ ka boli ka taa ka sɔgɔsɔgɔ ka kirin ka wuli
ninnu a bɛ fɔ ninnu bɛɛ ma de ko wale dafalenw ka d'a kan olu wale ninnu a fɔlen don ka dafa n'i ko dɔrɔn n bɛ taama la n bɛ taama wale fɔra a banna de dafata wɛrɛ foyi tɛ yen n'i ko n bɛ boli o ye kuma fɔlen de ye k'a ban nka an bɛna yɔrɔ wɛrɛ la min ye wale dafata n'a fɔra ko wale dafata a bɛ fɔ o de ma français la verbe transitif o de y'a to hali français ta la u b'a fɔ transitif direct et transitif indirect ni complément d'objet direct bɛ min na ani complément d'objet indirect bɛ min na o ye français ye mɔgɔ k'a dɔn ne tɛ ka français de ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna nka yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ minnu ye tubabukan kalan n'i y'a ɲɛfɔ aw ye nin cogoya la a ka ca ala fɛ aw bɛ na nin faamu teliya la o de kama tuma dɔw la n bɛ to ka a dɔw ɲɛfɔ aw ye français la n'o tɛ wajibi tɛ ne k'a français lama ɲɛfɔ aw ye a kun ye walasa a bɛ se ka faamuya kɛ teliya la de o la n'i ko wale dafata ninnu olu de bɛ i n'a fɔ olu ni dafa de bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ n'i ko ka dumuni kɛ o la ka minnu filɛ nin ye a ye ɲinɛ nin kɔ fɔlɔ n'a ye ɲinɛ ka ninnu kɔ dumuni kɛ ɲɔ tigɛ buru fiyɛ ba siri dɔn kɛ te wuli ji min nka ne wale dafalen ninnu n'i ye olu kaw bɔ a la dɔrɔn a bɛ kɛ jumɛn ye fila tɛ kɛ kelen dɔrɔn de bɛ kɛ a bɛ kɛ dɔrɔn taama sunɔgɔ boli taa sɔgɔsɔgɔ kirin wuli nka ne a kɛra wale dafata ye i bɛ taa sɔrɔ fila de don kelen ye nin ye kelen wɛrɛ filɛ nin ye o tuma mɔgɔw k'a dɔn aw ɲɛ bɛ nin min na nin ye dumuni a bɛ fɔ nin de ma ko wale dafa nin de ye dafa ye nin dafa in dɛ nin de bɛ i n'a fɔ complément d'objet i b'a dɔn français la i bɛ taa sɔrɔ complément d'objet bɛ taa phrase laban de la nka bamanankan na complément d'objet n'o ye dafa ye wale dafa bɛ sigi wale ani walekɛbaga de ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko n bɛ dumuni kɛ n bɛ dumuni kɛ n bɛ dumuni kɛ a filɛ nin ye n bɛ dumuni kɛ o tuma n bɛ dumuni kɛ an ɲɛ bɛ kɛ min na nin ye nin kɛ in dɛ a bɛ fɔ nin de ma ko wale nin de ye wale yɛrɛ yɛrɛ ye nka nin y'a dafa de nin de y'a to a bɛ fɔ ko wale dafata wale n'a dafata u bɛ boli ɲɔgɔn fɛ de parce que n'i ko i bɛ kɛ in dɔrɔn fɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ kɛ i ka kuma la n'i ko n bɛ kɛ i bɛ mun kɛ i bɛ dumuni de kɛ i y'a faamu sisan o de kama a bɛ fɔ ko wale dafata n'i ko misaliya la sisan ka ɲɔ tigɛ i bɛ mun de tigɛ n bɛ ɲɔ tigɛ i bɛ mun de tigɛ n bɛ ɲɔ tigɛ o tuma tigɛ in dɛ tigɛ in de b'i n'a fɔ wale yɛrɛ nka ɲɔ o ye dafa ye o tuma wale n'a dafa olu de bɛ boli ɲɔgɔn nɔfɛ o tuma ka ɲɔ tigɛ n bɛ ɲɔ tigɛ n'i ko buru fiyɛ ka buru fiyɛ i bɛ mun de fiyɛ n bɛ buru de fiyɛ i b'a ye tuma bɛɛ i bɛ se ka ɲininkali kɛ wale dafata la nka ni wale dafalen don i tɛ se ka ɲininkali kɛ a la n'i ko n bɛ taama i bɛ se k'a fɔ i bɛ mun taama n bɛ taama o ye kuma fɔlen de ye k'a ban n bɛ sunɔgɔ o ye kuma fɔlen de ye k'a ban nka ne ninnu don wajibi i bɛ se ka ɲininkali de kɛ a la n'a fɔra ko ka ba siri i bɛ ka mun siri n bɛ ka ba de siri n ye ba siri n bɛ ba siri n bɛ na ba siri i m'a ye o ye wale kɛlen ye o ye wale waati ninnu ye i n'a fɔ an delila k'o fɔ n hakili la an ye walanda dɔ bolo kan n'o ye wale waati ninnu ye waati tɛmɛnen waati min bɛ sen na ani waati nata waati fitinin dɔw fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔ nka waati kumaba saba min bɛ yen n'o lakodɔnna o de ye o waati ninnu ye nin de ye wale yɛrɛ ye nka ale ni a dafa de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wale dafa ale ni wale de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o la i bɛ wale dafa de fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka wale yɛrɛ fana fɔ o tuma o ye ka dɔn kɛ ka te wuli ka te wuli i bɛ ka mun wuli n bɛ ka te de wuli i bɛna te wuli n bɛ te wuli n delila ka te wuli te wuli te min filɛ wuli o de ye wale yɛrɛ ye o tuma te o ye wale dafa ye o tuma ka ji min o cogoya kelen don i bɛ mun min n bɛ ji min wala n bɛ to dun i bɛ mun dun n bɛ to dun wala o tuma ninnu de ye wale ninnu ye fo mɔgɔw k'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen n b'o walawala parce que n'an bɛ kuma ninnu kan a bɛ kɛ dɔw ɲɛna i n'a fɔ an bɛ ka an yɛrɛ sagona kumaw de fɔ i n'a fɔ min ka d'an ye an b'a fɔ nin de ye nin ye nin de ye nin ye o tɛ an bɛ ka baara kɛ sariya dɔ de kɔnɔ kan diɲɛ kan bɛɛ n'a sariya de don
o ma bamanankan na bɛn kɛra fɛn min kan dena fila jamana ye cɛkɛda min sigi k'a fɔ ko k'an ka kan ninnu sɛbɛn olu kɛlen k'an ka kanw sɛbɛn olu bɛnna fɛn minnu kan k'a fɔ ko an ka baara kɛ o sira fɛ o tuma an bɛ ka baara kɛ ni o sariya ninnu de kɔnɔ o de la an bɛ ka ninnu ɲɛfɔ aw ye a t'i n'a fɔ an yɛrɛ ni dungɔkow don sariyako yɔrɔ la n ye fɛn dɔw note nin yɔrɔ la mɔgɔ k'a ye yɔrɔ ni ko sariya n y'a sɛbɛn ko kan bɛɛ n'a sariya kan bɛɛ n'a sariya mun na ne y'o fɔ i b'a dɔn tuma dɔw la dɔw b'a fɔ ko an ka kan ko a tɛ se ka sɛbɛn ko parce que ko n'i ko i bɛ fɛn dɔw sɛbɛn yala i bɛ u danfara bɔ ɲɔgɔn na cogo jumɛn na misali la n ye fɛn dɔ sɛbɛn yan ni mɔgɔ min ma bamanankan kalan ni ko faama muso i m'a ye e kɔni ɲɛ bɛ sɛbɛnni fila la a bɛɛ nka n ye kelen sɛbɛn n y'a tigɛ n ye kelen sɛbɛn n y'o tugu ɲɔgɔn na mun na sariya la u y'o de fɔ a fɔra de n'a y'a sɔrɔ n'i ye fɛn tugulen ye ɲɔgɔn na yɔrɔ o yɔrɔ a ye fɔ o ma de ko faamamuso o ye mɔgɔ kelen de ye mɔgɔ kelen de don faamamuso muso dɔ de don nka a ka faamaya titiri de b'a kan nka muso de don nka n'i ko faama muso o ye kuma kelen ye mɔgɔ fila de ye faama bɛ yen a muso fana bɛ yen nka faamamuso bɛ se ka kɛ hali cɛ t'a bolo nka faama muso kɔni o y'a damana mɔgɔ dɔ ye o tuma faamamuso ani faama muso i bɛ se ka faama muso o la n'a fɔra ni mɔgɔ fila don dɔrɔn i b'a bila i kunna a bɛ fɔ ka tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na de c'est comme si n'i ko ture muso n'i ko kulubali muso o n'a ɲɔgɔn tant que ni mɔgɔ fila don a bɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ n y'a sɛbɛn cogo min yɛrɛ karamɔgɔmuso yɔrɔ karamɔgɔmuso ani karamɔgɔmuso olu kɔni tɛ kelen ye o karamɔgɔmuso bɛ i n'a fɔ muso min bɛ yen a bɛ karamɔgɔya kɛ ale yɛrɛ de ye karamɔgɔ ye o la a bɛ sɛbɛn ka tugu ɲɔgɔn na a n'a titiri de bɛ ka fɔ ka da ɲɔgɔn kan o la sɛbɛnni sariya la i b'a sɛbɛn i b'a tugu ɲɔgɔn na ani ko karamɔgɔ muso karamɔgɔ bɛ yen a furumuso fana bɛ yen karamɔgɔ muso yɛrɛ bɛ se ka kɛ hali o tɛ karamɔgɔ yɛrɛ o b'a yira k'a fɔ ko karamɔgɔ muso wajibi i bɛ wulu fɔ k'o tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na de o la n tilala ka yɔrɔ dɔ fana sɛbɛn yan parce que mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko an ka kan tɛ se ka sɛbɛn ko parce que n'i ko i bɛ nin fɛn ninnu sɛbɛn ko i y'o danfara kɛ cogo jumɛn n'i ko n ye fɛn dɔ sɛbɛn kan yala kan yarɔ nin kan naani in filɛ nin bɛɛ bɛ sɛbɛn cogo kelen de la nka i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen misaliya n y'a kɔrɔ sɛbɛn faransɛ la yan kan lang n'i ko la lang kumakan quoi n'i ko kan dɔ fana filɛ le coup i n'a fɔ mɔgɔnifin kan walima n'i ko kan récolté walima n'i ko wala récolté ka fɛn tigɛ ka malo kan wala walima n'i ko kan sur wala ka fɛn nin bila tabali kan a bila a kan wala o kan in dɛ o fana filɛ nin ye bamanankan na ninnu bɛ se ka dɔn ɲɔgɔn na cogo jumɛn na k'a sɔrɔ misaliya la i ma faransɛ fɔ n bɛna misaliya dɔ di aw ma o la sisan yarɔ kan ni ko jamana ka baara kɛ ni jamana a bɛna ye sisan k'a fɔ ko jaa n'i y'a ye kumasen kɔnɔ dɔrɔn i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nin kan in de jamana bɛ se ka baara kɛ n'a ka kan ye wala a filɛ jamana bɛ se ka baara kɛ n'a ka kan ye n'i ko jamana bɛ se ka baara kɛ n'a ka kan ye nin kan in kɔni e yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin ye kan min ye yan e kɔni b'a dɔn jamana bɛ se ka baara kɛ n'a ka kan ye a kɔni kan ti mɔgɔninfin kan kɔni ma o yɔrɔ la e kɔni t'a fɔ fana ko jamana bɛ baara kɛ n'a ka kan ye ko a bɛ ka kuma ni ko ka fɛn ka taa malo kan ko jamana bɛ se ka baara kɛ n'a e yɛrɛ b'a dɔn o kan in kɔni t'o kan ye nka ni n ko sisan kan filanan ye min ye kan ye ni ko musa kan ka jan musa kan ka jan a ye lagɛ dɛ musa kan ka jan e yɛrɛ b'a dɔn n kan bɛ kan min ma yan fana ka d'a kan nin kan ye e b'a dɔn nin tɛ kan ye i n'a fɔ lang ye nin tɛ kan ye i n'a fɔ ka malo kan nin tɛ kan ye i n'a fɔ fɛn dɔ kan walima a tɔgɔ ye di wala nin kɔni ye kan min ye dɔrɔn o de ye mɔgɔninfin kan ye walima kan sabanan n'o ye ka fɛn tigɛ misaliya la ka malo kan ni ko an bɛ malo kan waati de la an bɛ
an bɛ malo kan an bɛ ka malo kan voilà an bɛ ka malo kan e yɛrɛ b'a dɔn yan kan i b'a dɔn malo min fɔra yan jagoya i b'a dɔn nin kan nin tɛna kɛ kan i n'a fɔ lang ye nin tɛna kɛ kan i n'a fɔ mɔgɔninfin kan ye nin tɛna kɛ foyi wɛrɛ ye nin ye ka malo kan o ye kan yɔrɔ ye o b'a yira i la k'a fɔ ko ni daɲɛ donna kumasen kɔnɔ o de la e bɛ se k'a kɔrɔ dɔn k'a fɔ ko nin bɛ ka kuma nin kan de kan a misaliya dɔ fana filɛ nin ye ko misaliya la wala misali naaninan n'o ye kan sur ni ko nin bila tabali kan ni gafe bila tabali kan a filɛ gafe bila tabali kan i m'a ye gafe bila tabali kan nin kan in e yɛrɛ b'a dɔn kumasen kɔnɔ nin bɛ ka kuma fɛn min bɛ bila fɛn dɔ kan o la i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kan in ye o kan de ye o la kuma lasurunyana bamanankan u ye sariya min sigi a la ko de i bɛ se ka kuma kɔrɔ dɔn n'a bilala kumasen de kɔnɔ ka caya n'a fɔra ko nin kumasen nin ye mun ye ni ne ko i ma sisan kan filɛ nin ye ne b'a fɔ yala i bɛ contexte jumɛn kɔnɔ e bɛ fɛ ka contexte jumɛn fɔ ne ko a tigi ko de ko a kan ka jan o la n b'a fɔ non c'est le coup n b'a fɔ o ye mɔgɔ kan de ye quoi nka n'a fɔra dɔrɔn ko ayi a tigi tun bɛ ka kuma lang ko kuma de kan a fɔra dɔrɔn ko jamana ka baara kɛ n'a ka kan o la n b'a fɔ a kan bɛ kan min ma o la o ye lang de ye i n'a fɔ an bɛɛ b'a fɔ ko jamana ka baara kɛ n'a ka kan ye nka n'a fɔra ko a ye fɛn bila tabali kan o kɔni fana bɛ se ka fɔ n'a ko tabali kan o kɔrɔ a bɛ ka kuma ni kan min ye o ye sur o la i bɛ se k'a dɔn de kuma kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye nin ye quoi nka n'a ka di an ye bi o ye n tɛ ka kuma ni sariya in ye bi dɛ nka n'a ka di an ye bi an bɛ se ka hali taamasiyɛn dɔw bila ninnu sanfɛ taamasiyɛn fitinin dɔw bila ninnu sanfɛ min b'a yira nin kan kɔrɔ de ye nin ye nin kan kɔrɔ de ye nin ye hali n'a ma don kumasen kɔnɔ nka n'a donna kumasen kɔnɔ ka ban a bɛ faamu o de la u m'u yɛrɛ bila k'a fɔ k'o bɛ taamasiyɛn dilan la komi tubabuw ka kan ninnu na misaliyala a ye nin vɛri ninnu lajɛ vɛr olu y'o ta kɛ cogo min i bɛ taa sɔrɔ vɛri min ni vɛri min kɔrɔ tɛ kelen ye u b'a sɛbɛn cogo u b'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na mɛ hali olu yɛrɛ ka kan i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛn dɔw bɛ yen u bɛɛ sɛbɛn cogo ye kelen ye nka i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔ la kelen tɛ hali an bɛ ka kuma lang min ye n'i ko lang ye kumakan ye nka fan dɔ fɛ ko lang ye nɛn ye lang nɛn a bɛ se ka kɛ o ye faransɛ ye o fana ye lang ye o la sisan olu y'a kɛ misali la ni ko vɛri min filɛ nin ye foyi t'a la a bɛ i n'a fɔ vɛri de terre tumu vɛri nin bɛ i n'a fɔ tumu mɛ ni ko vɛri ale vɛri fan fɛ ka taa fan fɛ o ye vɛri ye vɛri nin bɛ i n'a fɔ couleur vɛri binkɛnɛlama binkɛnɛ nin ye vɛri binkɛnɛ vɛri dɔw b'a fɔ dunde walima an yɛrɛ b'a fɔ vɛri dunde o ye temi vɛri ye o n'a ɲɔgɔnna ninnu voilà donc temi vɛri o de ye nin vɛri ye wala olu y'a kɛ dɔrɔn tuma dɔw la i b'a ye sɛbɛnni na nka komi tubabuw fana ka kan caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a taara latin de la bon n'a taara latin na i bɛ taa sɔrɔ a sɛbɛn cogo la latin u bɛ se ka modification fitinin dɔ k'a la min bɛ se ka i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ a fɔcogo bɛ na kɛ kelen nka i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛn cogo la a tɛ kɛ kelen o ye wajibi ye o de y'a to tuma dɔ la i b'a ye an ka kan n'i ye kan sariya ninnu jateminɛ i b'a ye an ka kan na arabu de ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni tuma dɔ la parce que arabu la sisan i bɛ taa sɔrɔ arabu bɛ sɛbɛnni kɛ ni degeli waati don u b'a jira u la k'a fɔ ko suguru bɛ bila fɛn ninnu sanfɛ misaliyala la sisan yarɔ n'a fɔra ko zakari ubiyɛn ne ko i m'a ye donc nin bɛ se ka kɛ zi ye nin bɛ se ka kɛ zikiri ye komi a bɛ se ka kɛ zakari ye nka kumasen de kɔnɔ a bɛ dɔn k'a fɔ ko i kan bɛ minɛ min ma n'o tɛ yarɔ bɛɛ bɛ baara daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim arabu kalanna ninnu n'i ko bisimila munna automatiquement i b'a fɔ nin ma bi nka n'u b'a kalan n'a ye u b'a sɛbɛn ten
ka sɔrɔ ka suguru bila kan ka sɔrɔ ka nin kɛ ten i ma ye o b'a yira nin ye bi de ye nin ye asi ye nin ye min ye nka ni aw kɔrɔbayala ka se yɔrɔ dɔ la o bɛ nin bɛɛ jɔsi ka bɔ yen u bɛ nin bɛɛ jɔsi ka bɔ yen o kɔrɔ o b'a fɔ ye a ma se ka nin bila kan nka n'i y'a ye nin yɔrɔ la dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ e kan bɛ min ma o dɔnnen don to min kɔnɔ o ye wajibi ye o de o b'a fɔ ko e b'a dɔn ka ban quoi o la arabu la hali ne ma suguru bila kan i bɛ se k'a kalan donc bamanankan fana la o y'o de fɔ ko yɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ an ye kumana yɔrɔ minnu kan tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ b'a fɔcogo bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ kan o bɛ fɔ min ma kan hakɛ de tɔn kan hakɛ o nafa ka bon bamanankan na an bɛna don dɔ la an bɛna tila ka walan dɔ da di o kan nka ale kuma ɲagaminen don kosɛbɛ nka hali kan hakɛ a bɛ fɔ ye kalanni kɔnɔna de la n'a bɛ waati min u bɛ kɛ kalan ni bamanankan ye nka ni e sera ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ n'i bɛ sɛbɛnni kɛ misaliya la ka lɛtiri sɛbɛn ka fɛn dɔ sɛbɛn ten i bɛ taa sɔrɔ i tɛ kan hakɛ fɛn ninnu bila kan kan hakɛ in tɛ dɔwɛrɛ misaliya la sisan ni ne ko sɔgɔ a ye nin saba lajɛ sɔgɔ wɛrɛ filɛ nin ye sɔgɔ wɛrɛ filɛ sɔgɔ wala i m'a ye nin saba ninnu si kɔrɔ tɛ kelen ye nka hali fɔcogo la kelenw tɛ fɔcogo la kan min bɛ fɔ ka ma yɛlɛ ani ka ma jigin nka don dɔ la an bɛna walanda kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min misali ni ko sɔgɔ i m'a ye sɔgɔ i m'a ye mɛ ni ko sɔgɔ voilà mais ne ko sɔgɔ i m'a ye o la a bɛ kɛ ten i m'a ye o la o b'a yira i la ya k'a fɔ ko ni kan bɛ yɛlɛ a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin nin ye o yɔrɔ ninnu ye nka ni sɛbɛnni bɛ kɛ i tɛ nin fɔ a kɔnɔ dɛ i tɛ nin fɔ a kɔnɔ k'a bɛ dɔn misaliya la sisan ni ne ko e bɛ sɔgɔsɔgɔ o tuma e man kɛnɛ de o la dɔrɔn hali ni ma nin foyi d'a kan n'i ye sɔgɔsɔgɔ fɔ k'a fɔ ko e man kɛnɛ de o la i bɛ se k'a fɔ n kan bɛ ka sɔgɔsɔgɔ nka ni ko sisan a ye muru ta k'a sɔgɔsɔgɔ o la fana i b'a dɔn k'a fɔ ko n kan bɛ sɔgɔsɔgɔ min ma o yɔrɔ tɛ banabaatɔ ka sɔgɔsɔgɔ ye nka ni ko fana a taara sɔgɔsɔgɔ hali ni ma nin bila kan a taara sɔgɔsɔgɔ i bɛ se k'a ye k'a fɔ ko o tɛ sɔgɔsɔgɔ bana ye wa o tɛ sɔgɔsɔgɔli bana ye o tɛ sɔgɔsɔgɔli kuma fana ye o la o b'a yira k'a fɔ ko hali ni fɛn ma d'a kan n'a kɔni bilala kumasen kɔnɔ dɔrɔn i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko nin a kɔrɔ de ye nin ye n hakili la an bɛ se ka bi walanda an b'a a ɲɔngiri yan n'o tɛ fɔta ninnu ka ca ko n'a kɛcogo kama an bɛ walanda bila an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo lamɛnni la ani aw ka partageli ni aw ka timinandiyaw la an bɛ mali kɔnɔna ani mali kɔkanna an bɛ bɛɛ fo an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma ala ka a ɲɔgɔn wɛrɛ jira an na